tiɲɛ yɛrɛ la nin tɔlanta in na ne tun deguna ka da kan Côte d'Ivoire bugɔra Guinée équatoriale fɛ celu 4 ni fu o degu tun bɛ ne kan ne siranna tiɲɛ na bawo an tun t'a dɔn ko ne ka jamana sen bɛna dɔn tɔlanta in na tugun nka sisan ne bɛ se ka min fɔ o ye ka foli lase nin jamanaba in ma n'o ye Maroc ye n'a kɛra sababu ye n'an tora tɔlanta in na. An jigi tun tigɛlen don nka laban ɲɛna an nisɔndiyara kosɛbɛ an bɛ Marocɔnkaw fo n'u y'an kisi maloya ma sisan an ni Sénégal de bɛna bɛn tɔlantantɔn fitinin tɛ nka an tɛna jɔ u la an bɛ Ala deli an ka tɔlantannaw ye walasa u ka tɔlantan ka se sɔrɔ. Kunasini an bɛ tun dimina nka bi an nisɔndiyara kosɛbɛ bawo Maroc y'an bila ka taa ɲɛ ani ka u yɛrɛ bila ɲɛ an bɛ waso n'o ye bawo an bɛna taa fɔ ɲɛfɛ. An bɛ waso ni Marocɔnkaw ye bi bawo u y'an lataga 8e de finale la sisan samaw an ka taa fɛ kani bɛ tan anw de fɛ.